أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuba Misiriba groupe mɔgɔw, an bɛ aw fo, an bɛ dugawu kɛ aw ye, ka dugawu ɲini aw fɛ. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka an ka limaniya sabati. Ya Rabbi, Ala k'an ka limaniya sabati, Ala k'an kɛ limaniya jɔnw ye, Ala ka an balo limaniya tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan, Ala ka an fatu a kan, Ala k'an kunu a kan. Ya Rabbi, Ala k'an kisi k'an tanga. An bɛ siran fɛn fɛn ye, Ala k'an kisi a ma. Fɛn fɛn ka di an ye, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a ka a nɔgɔya an ye, a ka barika don a la k'a di an ma. Ya Rabbi, kira hɔrɔma kosɔn, an bɛ karamɔgɔw fo, ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ dugawu kɛ an ka banbaatɔ, Ala ka hinɛ u la. Ya Rabbi, Ala ka u dayɔrɔ suma. Banabaatɔ, Ala ka kɛnɛya di. Ya Rabbi, haminako bɛ maa o maa la, Ala ka haminako in nɔgɔya. Ya Rabbi, Ala k'an ka kɛnɛya sabati, Ala ka lafiya di an ma, Ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma, Ala k'an kisi fitinaw ma. An bɛ tawhidu kɛnɛ kan, limaniya jɔsenw. Walahanda tɛmɛnen na, an ye kuma daminɛ aljannatu wa nar, arjanna ani jahanaba. Bon, arjanna kuma la surunyana, an y'a yira k'a fɔ arjanna ye nɛɛma du ye k'a di mumini jɔnw ma. Jahanaba fana, ale ye yankankata du ye jɔn ye. Ayiwa, Ala sɔsɔlaw ani kafiriw, Ala k'an kisi k'an tanga. O tuma, hali bi an bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ so fila in kun kan. So fila in kɔni, ale de ye dan ye, foyi t'ale kɔfɛ. An bɛ ka fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ in na, a bɛɛ lajɛlen ye n bɛ ayiwa tilen ka taga fɛn ba fila de ma: Ala k'an don arijana kɔnɔ, a k'an kisi tasuma ma. O de ye ko bɛɛ lajɛlen kuncɛyɔrɔ ye. Kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, ashabul yamin, n'o ye kinin donkɛw ye, n'o ye arijana kɔnɔdenw ye, Ala k'an fara olu kan. O kuma, an ye dɔ fɔ arijana mankutu la bakuruba fɔ la. O kuma, bi an bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ halisa arijana mankutu la tafsilan, yanni an ka se ayiwa jahanaba ma. An y'a yira k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ko adamaden bɛ nɛɛma o nɛɛma fɛ, fɛn fɛn n'a ka di ye diɲɛ la, i bɛ taa fɛn sɔrɔ arijana kɔnɔ, i bɛ taa o ɲɔgɔnna sɔrɔ arijana kɔnɔ min ka di ka tɛmɛ diɲɛ ta kan. Wa ko fɛnw yɛrɛ bɛ arijana kɔnɔ, maa yɛrɛ t'o dɔn, hakili t'o ye, o bɛ hakili sanfɛ. Ma bakuruba fɔla, o ye arijana nɛɛma makankutu ye. Arijana yɛrɛ kɔni ɲa kɔni, o kuma tɛ. Arijana yɛrɛ cɛɲa, o kuma tɛ. An m'an da don o la yɛrɛ fɔlɔ. Ma arijana nɛɛmaw, arijana kɔnɔdenw ka finiw u makankutu, u ka dumuni makankutu, u ka minji makankutu, u musow makankutu. An bɛ fɛ ka aya damadɔ ta kuranɛ la. Ayiwa, insha Allah, an b'a fɔlɔ arijana kɔnɔdenw ka fini na. Arijana kɔnɔdenw ka fini, o ye harire, parce que an filɛ ka minnu fɔ, ninnu de ye diɲɛ damu ye. O i mana wari sɔrɔ ka villa ɲuman jɔ, ka fini ɲuman don, ka dumuni duman dun, ka minfɛn ɲuman min, ka muso ɲuman furu, diɲɛ nɛɛma a banna. Ayiwa, o tuma arijana ta, Ala ye min fɔ o la, arijana kɔnɔdenw ka fini, o ye alharir, harire. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, suratu Fatir: walibasuhum fiha harir. Ko arijana kɔnɔdenw ka fini, u ka don fini arijana la, o ye harire de ye. Harire fini valeur, fini valeurmaba de don. Harire fini valeurmaba de don, a wari ka ca kosɛbɛ. A bɛ dilan fɛn ɲɛnama dɔ de b'ale gaari da, u b'a fɔ ko dudatul kazi, o de b'ale gaari dilan, u b'a dilan ka kɛ fini ye. A wari ka ca kosɛbɛ. O de kama a wari caya kama n'a valeur bonya kama, sariya y'a donni haramuya cɛ kan, parce que a bɛ kɛ sababu ye ka yɛrɛ bonya don adamaden na. Fɛn fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye ka yɛrɛ bonya don adamaden na, sariya b'o haramuya. O kama sariya ye harire donni haramuya cɛ kan. A bɛ bɛn muso kɔni k'a dɔn, harire donni haramuya cɛ kan, muso bɛ se k'a dɔn, parce que a ɲinɛ bɛ muso fɛ a ka masiri a cɛ ye. Masiri o masiri ni Ala tanama ko t'a la, a bɛ bɛn muso ye. Kuma arijana kɔnɔdenw ka fini harire de, Ala kira ko ni maa min harire don diɲɛ la, Ala bɛ lahara i jɛ lahara ta la. A fɔra tuguni kuranɛ la, suratu al-insan, alihim thiyabu sundusin khudrun wa istabraq. Ala ko Muhammadu ma ko n'i ye arijana nɛɛma ye, i bɛ fɛn haka fɛn belebeleba ye. Arijana kɔnɔdenw ka mankutu dɔ ye ko harire misɛnman fini b'u kan na, harire nuguma o fini b'u kan na, a vɛrɛtilama don, a binkɛnɛlama don, o couleur cɛ ka ɲi dɛ, couleur binkɛnɛlama cɛ ka ɲi kosɛbɛ. O tuma harire fini misɛnman o b'u la, a binkɛnɛlama don, ani harire kumaba, a bɛɛ bɛ yen. Kuma kuma la surunya la, nin ye arijana kɔnɔdenw ka fini ye. Diɲɛ la yan nɔ, finiko bɛ cogo min na, aw bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama. Fini ɲuman a wari ka ca dɛ, fini ɲuman wari ka ca dɛ. Fini dɔw bɛ yen nɔ, a complet ye, ayiwa an b'a mɛn cogo min na, fini dɔw bɛ yen nɔ, a complet kelen 40.000 bɛ don a la. O tuma o ye diɲɛ ta de ye. Lahara ta o sɔngɔ kɔni o ye miliyɔn caman ye dɛ. N'i ko k'i k'o bila diɲɛ la yan nɔ, o sɔngɔ maa tɛ se k'a san. Cɛɲa dan don, ɲa dan don. Arijana kɔnɔdenw ka dumuni, yiriden a fasugu bɛɛ, ani sogo, kɔnɔ sogo, tayiru de ye, awa kɔnɔ. Komi Ala ko kuranɛ la, iza waqati sɔrɔna, a ko wa fakihatin mimma yatakhayyaruna wa lahmi tayrin mimma yashtahuna. O tuma a bɛ ka arijana damu site site. A ko arijana damu dɔ ye yiriden ani yiriden, u bɛ u yɛrɛ bɛ min sugandi. Namasa bɛ yen, pɔmu bɛ yen, manje bɛ yen, ɛrɛnzɛn bɛ yen, ka taa a bɛɛ, biyaki bɛ yen, sunsun bɛ yen, fɛn fɛn ye yiriden n'a ka di da la, a bɛɛ lajɛlen bɛ arijana kɔnɔ. Wa fakihati mimma yatakhayyaru. A ko wa lahmi tayri mimma yashtahar, ani kɔnɔ sogo. Tayri de ye i n'a fɔ sɛ ninnu ni kamamafɛn ninnu, sɛ ninnu ni wɔlɔ ninnu ni kami ninnu, o n'a ɲɔgɔnna, ko sogo bɛ yen. Mun de kama a ko tayri, kɔnɔ sogo? Parce que diɲɛ la o de ka di, valeur bɛ o de la. Valeur bɛ o de la dɛ. Sɛ sogo, kami sogo, ayiwa wɔlɔ sogo, ani pizɔn ninnu, kɔnɔ ninnu, kamamafɛn ninnu sogo ka di, valeur bɛ o de la. I m'a ye bɛɛ t'o dumu, bɛɛ t'o dumu dɛ. Bɛɛ bɛ kɔni bɛ min dun, o ye bagan sogo ye, misi sogo, ba sogo, saga sogo, o kɔni bɛɛ b'o dumu, o ye forobata ye. Nka sɛ ninnu ni kami ninnu ni wɔlɔ ninnu, o n'a ɲɔgɔnnaw, kamamafɛn ninnu, o bɛɛ t'o dumu dɛ, o ye bannaw ta ye. O tuma Ala ko o de bɛ arijana kɔnɔ, min bɛ sanfɛ dɛ, o de bɛ arijana kɔnɔ. Wa nin ye misali de ye dɛ, n'o tɛ ani diɲɛ ta tɛ kɔnpare ɲɔgɔn na. Ani diɲɛ ta a tɛ kɔnpare ɲɔgɔn na. Kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an damu ninnu na, ya Rabbi, Ala k'an jɛ ninnu na, Ala k'an jɛ ninnu na abada. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, arijana sharabu, a minji, a minji, an bɛna dɔɔnin fɔ o fana la. Arijana ji, ji simple yɛrɛ b'a la, nɔnɔ b'a la, dulɔ b'a la, komi an b'olu de dɔn. Nɔnɔ, dulɔ ani ji ninnu, yiriden ninnu jiw, an b'olu de dɔn. Olu duman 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 dɛ, Olu de bɛ arijana kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ la cogo di? An k'o lamɛn. Ala ko kuranɛ la, a ko yatufu alayhim wildanu mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'inin la yusaddauna anha wala yunzafun. Dɔw y'a kala wala yunzifun. Nin bɛ iza waqati sura la. Ala bɛ ka arijana denw mankutu. A ko denmisɛnw bɛ yala yala o kunna ni minjiw ye. U bɛ kɔpu bila asetiw kɔnɔ ka barada don hakada, ka barada bila a sanfɛ ka yala arijanadenw kunna k'u serve. Komi an ka laada jamadalajɛw la, kɔɲɔ kɛnɛw kan, o n'a ɲɔgɔnnaw, u bɛ mɔgɔw serve cogo min na dɔrɔn, lajɛ dɔrɔn. N'i ye mɔgɔw invité, haka serviteurw, u bɛ jus ni boissonw kɛ ka mɔgɔw serve. Bon, arijana fana serviteurw dɛ, minnu bɛ mɔgɔw serve minji la, o ye denmisɛnw de ye. Wilidanul mukhalladun, denmisɛn cɛɲumanw dan don. N'i y'u ye diɲɛ la, i bɛ ɲinɛ minji kɔ. Ee, arijana in ka di koyi, Ala kana n jɛ a la. O kuma, u bɛ kɔpu bila assiette sanfɛ, sanulama, nɛgɛ tɛ dɛ, fugan tɛ, a sanulama, lu'ulul marjanu kɔpu n'a baradaw, u bɛ mɔgɔw serve o de la. Minan cɛ ka ɲi, serviteur yɛrɛ cɛ ka ɲi, min bɛ min o cɛ ka ɲi, a minba cɛ ka ɲi. Kuma ko dulɔ ji, u bɛ mɔgɔw serve o la. Wa dulɔ fana, a tɛ kunkolodimi bila i la, a t'i ɲɛnamini, wa a t'i hakili yɛrɛ, a t'i bɔ i hakili la. E diɲɛ dulɔ, n'i y'a min, a n'a kasa, a n'a kumuya, ko nin, a n'a hakili wuli, n'i ye dulɔ min i ye ko sɔrɔ, ko nin si tɛ arijana dulɔ la. I b'a min, a ka di, a tɛ kunkolodimi bila i la, a t'i su, a tɛ foyi k'i la. Ala ko tuguni kuranɛ kɔnɔ, suratu Muhammad, a ko mathalul jannati allati wu'ida lilmuttaquna fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Al-aya katab aya dana. A ko mathalul janna, arjana misaliya, mathalul janna, arjana misaliya. Ayiwa, a ko arjana misaliya, o ye ala siranya jɔnw layidu ni arjana min ye. A ko fiha anharu min ma'in ghayri asin, ko ji kɔɲɛw b'a la, ji kɔɲɛ min ni a damu n tɛ bɛn, a tolilen tɛ, ji duman duman duman, a damu ma yɛlɛma, a kasa ma yɛlɛma, a tɛ kumu. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, ani nɔnɔ kɔji, nɔnɔ kɔɲɛ, o fana bɛ yen min damu ma yɛlɛma, a tɛ kumu. Ayiwa, a tɛ yɛlɛma. Diɲɛ nɔnɔ, n'i y'a bila sɔɔni, a bɛ yɛlɛma, a bɛ yɛlɛma ka kɛ nɔnɔ kumu ye, fura tɛ o la. Arijana nɔnɔ kɛnɛ, abada abada abidina, damu tɛ changer, Ala y'a da cogo min na a bɛ ten. Wa anharu min khamri ladhati lisharibin, ani ayiwa dulɔ fana kɔji, o bɛ yen, a ka di minbaw ye, a man kumu, kasa tɛ a la. Ani diɲɛ dulɔ tɛ kɔnpare ɲɔgɔn na dɛ. An filɛ ka misali fɔ yan fɛ, an ko a tɛ maa kunkolo dimi, a t'i bɔ i hakili la, kumuya t'a nɔfɛ, kasa tɛ a nɔfɛ. A ko wa anharu min asali musaffa, ani di fana kɔji, a sɛnsɛnlen don. Diɲɛ di, ayiwa, fɛn b'ale la, ɲaga b'ale la, diɲɛ di ɲaga b'a la, fo n'i y'a sɛnsɛn ka bɔ a la dɛ. Laharata préparelen don k'a bila. I tɛ se ka di kɔni sɔrɔ fiyewu f'i ka na, awa, di n'a ɲaga de don, i b'a sɛnsɛn de. Wa hali o sɛnsɛnli fana, o y'a dama baara ye. A don tasuma la dɛ, a kɛ tan dɛ. Ayiwa, ni min cogo dɔ fana, a bɛ sisi bolo, a ko ka ca. Ji laharata préparelen don k'a bila de, k'a sɛnsɛn k'a bila, ɲaman foyi t'a la. Wa anharun min asali musaffa, a sɛnsɛnnen don, ɲaman tɛ a la, k'a bila i ka dunta niveau la. Kuma ko walahum fiha min kulli samarat, yiriden fasugu bɛɛ, a bɛɛ lajɛlen b'u ye arijana kɔnɔ, ka fara Ala ka yafa kan. Ko yali nin bɛ komi maa min dumɛlen don jahanaba kɔnɔ wa? Ala ye nin kɛ maa min ye, o bɛ komi maa min dumɛlen don jahanaba kɔnɔ. Wasuqu ma'an hamiman faqata am'ahum, u bɛ ji d'u ma, u bɛ ji min. N'u ye ji min, ji kalama kalama, a b'u nugude bɛ tigɛ tigɛ. Kuma o ye jahanaba kɔnɔ denw ka minji mankutu ye, an bɛna se o ma ɲɛfɛ. O kuma nin ye arijana a fini mankutu ye, nin y'a a ji, a minji, sharab, nin ye o mankutu ye. Adamaden, n'i ye dumuni kɛ, n'i ye fari, hakili bɛ jigin, ayiwa, a ka di de la. N'i ye dumuni kɛ k'i fa, i hakili bɛ jigin min na, o ye minji ye, sharab, jus ani boisson, i hakili bɛ jigin o de la. O fana bɛ arijana kɔnɔ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, arijana kɔnɔ muso, arijana nɛɛma n'a mankutu dɔ ye arijana kɔnɔ muso ye. Muso caman bɛ arijana kɔnɔ den ɲɛ. O muso ninnu mankutu, Ala ye mun de fɔ u la? Ala ko wa hurun inun ka amthali lu'li'il maknun. Ko arijana nɛɛma dɔ ye min préparelen b'u bolo. Musow bɛ yen nɔ, muso minnu n'u u ɲɛ jɛlen don, jɛya jɛlen don, finya fana finnen don, o de ye hawra'u ye. Almar'atul hawra'u, o ye muso min a ɲɛ jɛya jɛlen don pas, a finya fana finnen don kiriri, o de ɲɛ yɛrɛ normal ye. O cɛ ka ɲi dɛ, wa a ɲɛ yɛrɛ forme ka ɲi. Ka misali lu'lil maknun, u bɛ komi lulu n'a b'a fara kɔnɔ, lulu b'a fara kɔnɔ, nɔgɔ t'a la, foyi foyi t'a la. O cɛ ka ɲi cogo min na dɛ, o fana cɛ ka ɲi ten. Ala ko tuguni fi suratul waqi'a, arrahman sura na, a ko fihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Ko arijana kɔnɔ, arijana kɔnɔ musow bɛ yen minnu ɲɛ dannen don u cɛ ma, u tɛ ɲɛbɔ cɛ wɛrɛ fɛ. Olu awa, Allah subhanahu wa ta'ala, arijana ko ni diɲɛ ko tɛ kelen ye. Ni Ala ye muso min d'i ma arijana kɔnɔ, a bɛ k'ale kɔnɔ ko cɛ wɛrɛ tɛ arijana la min ka fisa ka tɛmɛ ale cɛ kan. Ala t'a kanu bila, Ala tɛ muso in, Ala tɛ cɛ wɛrɛ kanu da dusukun na fiyewu. Ala b'a kanu bɛɛ lajɛlen bɛn a furukɛ in de ma. A bɛ k'ale yɛrɛ kɔnɔ ko cɛ tɛ arijana kɔnɔ min ka fisa ale cɛ ye. Kasiratu tarf, u tɛ bɔ cɛ wɛrɛ fɛ. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan, mɔgɔ ma deli ka s'u ma, mɔgɔ ma deli ka s'u ma. Wala n'an b'a fɔ sodenkɛ, sodenkɛw tɛ, a ka sungurun don, u ma deli ka furu. O muso caman bɛ arijana kɔnɔ. Wa o arijana kɔnɔ den muso ninnu mankutu, o ye kabako ye. Ma Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ tuguni inna ansha'nahunna, an ye muso ninnu da, suratul waqi'a kɔnɔna la, an ye muso ninnu da insha'an, dacogo ɲuman na, faja'alnahunna abkaran uruban atraba, ko an y'u kɛ sungurun ye. Arijana kɔnɔ muso ye sungurun de ye, musokɔrɔbaw tɛ, bawalanw tɛ, sungurun denmisɛnw. Uruban, u b'u cɛw kanu kanu dan na, u tɛ ɲɛbɔ cɛ wɛrɛ fɛ. A bɛ k'olu kɔnɔ, olu de ka fisa arijana kɔnɔ muso bɛɛ, parce que Ala ye cɛ min d'u ma, cɛ ɲuman dan don. A turabana k'o kɛ filanw ye ko san 30 30. Donc a ka taa u bɛɛ bɛ filan k'a fɔ dɔ ka kɔrɔ dɔ ye walima ayi, u bɛɛ filan. Wa k'a fɔ fana k'u bɛ sinaya kɛ cɛ kama, la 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 la, sinaya tɛ yen. U bɛ ɲɔgɔn kanu kanu dan na. U muso bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kanu kanu dan na. U bɛ cɛ kanu yɛrɛ dama, u bɛ ɲɔgɔn kanu. Problème tɛ yen, problème tɛ yen arijana kɔnɔ. Problème hakɛya, problème tɛ yen, pas de problème arijana kɔnɔ, problème tɛ yen. Diɲɛ kɔnɔ, i mana musow fara ɲɔgɔn kan, baara b'i bolo. Ni Ala m'o kan bɛn, don o don mankan. Aa, donc arijana ta, la la la, o tɛ yen, o tɛ yen, mankan tɛ yen. U bɛ cɛ kanu yɛrɛ damaw bɛ ɲɔgɔn kanu. Arijana kɔnɔden ninnu, muso ninnu mankutu halisa, Ala ko: walahum fiha azwaju mutahhara, suratul Bakara. A ko furumuso b'u ye arijana kɔnɔ, olu ka seni, o tɛ hidisu ye, bangejoli tɛ na, wololi yɛrɛ tɛ yen, bangejoli tɛ na, hidisu tɛ na, o tɛ règle ye. Non, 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 o tɛ règle ye. Tout l'état propre, mura tɛ bɔ, kaari tɛ bɔ, daji tɛ bɔ, règle tɛ bɔ, sugunɛ tɛ bɔ, banakɔ ta ko t'a la, foyi foyi t'a la, propre. U yɛrɛ ka seni, cɛ ka seni. Donc mutahara, diɲɛ muso mana seniya cogo o cogo, ayiwa, règle ninnu bɛ yen dɛ. N dɔ waati sera, Ala ko i k'i yɔrɔ i yɔrɔ ma janya muso la wa haka dilan fan fɛ. Arijana kɔnɔ nɔ, o tɛ yen, mutahara. Kuma wahum fiha khalidun, u bɛ duumɛ arijana in kɔnɔ. Kuma arijana kɔni mankutu, i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, a fan bɛɛ hɛrɛ wa mankutu min don, exemplaire de don. N'o tɛ, a bɛ nin sanfɛ, misaliya de don. N'o tɛ, a bɛ nin sanfɛ, a bɛ nin sanfɛ. Kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an garisɛgɛ arijana la. Baara o baara de bɛ kɛ sababu ye an bɛ arijana sɔrɔ, Ala k'o baara nɔgɔya an ye, ya Rabbi. Min bɛ kɛ sababu ye k'an janya arijana la, Ala k'an yɔrɔ janya o la, bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ala kira bonya kama, allahumma amin. O kuma, ni an bɔra yen nɔ, an bɛna dɔɔni fɔ so dɔ in fana la, Ala k'an kisi a ma, ni o ye jahanaba ye. Ala k'an kisi a ma, ya Rabbi. An ko kuma surunya la, i bɛ yankan ka taa yankan ka taa dɔn, i bɛ fɛn fɛn dɔn juguman ye, a bɛ jahanaba kɔnɔ, juguman dan. An filɛ ka min fɔ arijana la, o ye ɲa dan ye. Contraire, jahanaba fana juguya dan don, tɔɔrɔ dan don, yankan ka taa dan don. Ala k'an kisi a ma. O kuma, an bɛ a fana misaliya dɔw di, i n'a fɔ kuranɛ y'a fɔ cogo min na. Arijana kɔnɔdenw ka fini, olu ka dumuni, an ko o ye harire. A to an ko arijana kɔnɔdenw ka dumuni, o ye yiriden, yiriden fasugu bɛɛ, ani sogo, sɛsogo ni kamisogo ni o n'a ɲɔgɔnnaw. O tuma, jahanama kɔnɔdenw ta ye min ye, a dari ŋɔni ani zakom, ɲaamɛ ŋɔni ani zakomu jiri. Ala ko kuranɛ la, hal ataka hadisul ghashiya, laysa lahum ta'amun illa min dari'. A ko dumuni foyi tɛ jahanama kɔnɔdenw ye fo dari, ɲaamɛ ŋɔni. La yusiminu wala yughni min ju', a tɛ kɔngɔ bɔ maa la, a tɛ maa tulɔ. Dɔw yɛrɛ ko ko dari'u, ko ŋɔni dɔ don, a bɛ sahara fɛnw na, ko hali ɲaamɛ t'a dun. I b'a dɔn, ɲaamɛ kɔni bɛ ŋɔni dun, ɲaamɛ bɛ ŋɔni dun, mais ko ŋɔni fasugu de don tellement ka kona, hali awa ɲɔgɔmɛw tɛ sɔn ka dun. Awa, k'o de dari ye, ko jahanama kɔnɔdenw ka dumuni ye o de ye. I b'a dun, i se t'a la, a tɛ kɔngɔ bɔ maa la, a tɛ vitamine don i fari la, nka i b'a dun. E maa kɔngɔtɔ, n tɛ nin dun, n tɛ nin dun, i kɔngɔtɔ hakada, i kɔngɔtɔ bɛ fɛn dɔ dun, i falen n'a yɛrɛ la, i bɛ fɔɔnɔ. Jahanama kɔnɔdenw ka dumuni dɔ ye a zakom. Zakomu, yiriden cɛjugu, yiri cɛjugu, yiri yɛrɛ cɛjugu, a den cɛjugu. Ala ye mun de fɔ zakumu kan? A ko: inna shajarata zakumi ta'amu lasimi. Kalmuhli yaghli fil butuni ka ghali hamim. Ala k'an kisi k'an tanga. A ko zakumu yiri de maa junubutɔ jahanama kɔnɔ den a ka dumuni de zakumu ye dɛ. Ko a bɛ komi tulu bilen, a bɛ ayiwa tulu finma, ayiwa a bɛ wuli kɔnɔ kɔnɔ ka ghali hamim, komi jikalan bɛ wuli cogo min na, a bɛ chauffer. Nasa Allah salama. N'i ye ji sigi ta kan n'a kalara a bɛ kulu wula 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 wula, a bɛ fɛn cogo min na dɛ, ko n'u ye muhuli fana dun, zakumu dun, a bɛ tobi kɔnɔ o cogo de la, a bɛ tobi kɔnɔ. Jahanama kɔnɔdenw ka dumuni dɔ ye tuguni alghisilin, nɛn ni joli ɲagaminen ɲɔgɔn na, nɛn ni joli ɲagaminen ɲɔgɔn na. Ko jɛnɛyakɛlaw olu mana don jahanama kɔnɔ, tasuma man'u jeni k'u jeni k'u jeni, nɛn ni joli bɛ bɔ u fariji fɛ. Ko o nɛn n'o joli dɛ, k'o de ye jahanama kɔnɔdenw ka ayiwa dumuni tuguni, u b'o dumu. Nasala salama. Ghisilini bɛ komi n'i ko jeliko ji, mɔgɔ min ni joli b'a la, joli jugujugu, joli b'a la, nɛn b'a la, n'i y'o ko o ji dɛ, k'u b'o de dumu. Wal-iyazu billah. Ala ko suratul Haqa, falaysa lahu al-yawma hahuna hamimun wala ta'amun illa min ghisilin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Ko jahanama kɔnɔ den bi don in na, n'o ye lahara don ye, ko foyi t'a ye, ji kalan, ji kalan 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 a b'o de min. Wa dumuni fana t'a bolo fo ghisilin, jeliko ji, nɛn ni joli ɲagaminen ɲɔgɔn na, maa junubutɔ de b'a dumu. O ye dumuni ye. Sharabu, o ka minji, o fana jumɛn ye? Alhamim, alhamim, ji kalan kalan kalan. Ala ko kuranɛ la, wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Ko u bɛ jahanama kɔnɔ denw lamin ji la, ji kalama kalama, a b'u kɔnɔnugu bɛ tigɛ tigɛ. Saya de tɛ yen, n'o tɛ laharadon yankan kata fan bɛɛ lajɛlen saya, nka saya de tɛ yen. E Ala k'an kisi ninnu ma. Donc mobili min n'an y'a fɔ n'u b'a dumu, n'i ko i b'a min, n'a seri ɲɛda ma, a b'i ɲɛda bu bɛ tigɛ. Yashwil wujuha, yashwil wujuha bisa sharab. N'i ko i b'a min, a kalama kojugu, n'i y'a sigi da la, i ɲɛda bu bɛ tigɛ ka bin a kɔnɔ, i b'a min dɛ. Nasalullah salama. O ka minji dɔ yɛrɛ tun na sadid, nɛn ni joli, a kalama kalama, a kalama kalama, i b'a min. Ala ko kuranɛ la, wa min wara'ihi jahannam, jahanama b'o ko o ɲɛ dɛ. Wa yusqa min ma'in sadidin, ko u bɛ kafiri jahanama kɔnɔdenw la, u b'a min nɛn na, nɛn ji, a kalama kalama. N fara don hana. Yatajarra'uhu wala yakadu yusighuhu, a b'a jagoya min, tajarru, k'a jagoya min, a man di dɛ, nka i b'a dun i seko t'a la. Parce que Ala bɛ minɔgɔ min bila jahanama kɔnɔ den na, minɔgɔ bɛ degré min na, a b'a min, fura t'a la. N'a y'a min tuguni, n'a sera kɔnɔbara la tuguni, haka o fana dama balawu ye. A bɛ tobi a kɔnɔ, a b'a kɔnɔna nugu bɛ tigɛ tigɛ. Pat. Wa yatihi al-mautu, ko saya bɛna a ma min kulli makanin, fan bɛɛ lajɛlen na. Lahara don yankan kata a bɛɛ lajɛlen, a kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ adamaden faga, an ka saya tɛ yen. Saya de tɛ yen. N'a sɔrɔ saya bɛ lahara, wallahi jahanaba yɛlɛ yeli dɔrɔn i ni bɛ tigɛ. N'a sɔrɔ ko mɔgɔ bɛ sa lahara, i tɛ se jahanama kɔnɔ o. Non, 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 jahanama kɔnɔ den b'a sɔrɔ i sara. Ɲɛ dara jahanama kan, i ni bɛ tigɛ jatigɛ bolo. Waliyazu billah, Ala k'an kisi a ma ya rabbi. A ko wa yatihi lmautu, saya bɛna jahanama kɔnɔ den ma, min kulli makanin, fan bɛɛ fɛ, wa ma huwa bimayitin, k'a tɛ sa dɛ, wa min waraihi azabun aliz. Bunteniw b'a kɔnɔ, saw b'a kɔnɔ, n'u y'i kiɲa baga. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jahanama kɔnɔdenw ka fini alqatran, gitɔrɔnji, jahanaba nɛgɛjoloki, a dilannen don gitɔrɔnji la, a kalama kalama. Ala ko Kuranɛ la: sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum an-nar. K'u ka duloki ye gitɔrɔnji de, u b'o de don kan na. A kalama kalama, n'a donna, a bɛ fari bɛɛ batanki fo kolo. Nka saya tɛ yen, saya tɛ yen, saya tɛ yen. Ala k'an kisi k'an tanga. Kuma mun de bɛ nin se mɔgɔ ma? O ye Ala sɔsɔ de ye. Ala sɔsɔ de bɛ nin se adamaden ma. An ka Ala sɔsɔ ye k'a to yen. An ka dugawu kɛ Ala k'an kisi kuta ma. An ka dugawu kɛ Ala k'an bɔ Ibulisa bolo. E adamadenw, n balima silamɛw, ko b'an ɲɛ dɛ. Ko bɛ yen, ko bɛ yen walahi. An bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye, an bɛ dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen. Laharadon gɛlɛya, aa, Ala ka an kisi a ma. Laharadon yankankata, Ala k'an kisi a ma. Kuma Ala sɔsɔ de bɛ nin se adamaden ma. Yɛrɛ sago kɛ ka ɲina lahara kɔ k'i kɛ diɲɛ kan, o de bɛ adamaden se nin ma. K'i kɛ diɲɛ kan, k'i yɛrɛ di diɲɛ ma ka ɲinɛ i ka lahara kɔ, o de bɛ adamaden se nin ma. Ni maa min donna jahanaba, waliyazu billah, Ala m'i tɔɔrɔ dɛ. Ala ko: fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Ala m'u tɔɔrɔ dɛ, u yɛrɛ de u yɛrɛ tɔɲɔ. Ala tɛ maa tɔɲɔ. Ala ye hakili d'i ma ka kiraw ci ka tɛrɛ ma ka sira yiri la. O bɛɛ kɔfɛ, i yɛrɛ hakili bɛ ɲuman ni juguman dɔn. Diɲɛ la yan, i ka intérêt bɛ min na, i b'o dɔn. N'i ye nin kɛ, n bɛ nafa sɔrɔ. N'i ye nin kɛ, n bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ, i b'o dɔn. Nafa bɛ min na, i b'o kɛ. Tɔɔrɔ bɛ min na, i b'o to yen. O tuma, mun de la i ka nafa bɛ min na lahara, i t'o kɛ? Ayiwa, i ka na i ka tɔɔrɔ bɛ min na, k'o ye k'o to yen. O tuma, n'i sera jahanama ma, waliyazu billah, Ala m'i tɔɔrɔ dɛ, i yɛrɛ de ye Ala s'i yɛrɛ ma. Ala k'an kisi k'an tanga jahanama ma. O tuma, an bɛ min kɛ ka walahanda dafa, o tuma, k'a fɔ karisa ye jahanama kɔnɔden ye walima k'a fɔ alijana kɔnɔden ye diɲɛ la yan nɔ, o bɛ cogo di? An b'a fɔ kuma lasurunya la, anw kɔni silamɛw, an b'a jigiya ni mɔgɔ min n sara silamɛ ye taasira ɲuman kan, an bɛ arijana jigiya a tigilamɔgɔ ye. O tuma, an b'a jigiya karisa bɛ arijana kɔnɔ. Mɛ ka sina k'a fɔ karisa bɛ arijana kɔnɔ, ayiwa, Ala yɛrɛ mana a fɔ Kuranɛ la k'a fɔ karisa bɛ arijana kɔnɔ, walima ni Ala kira ye mɔgɔ minnu yira k'a fɔ k'olu bɛ arijana kɔnɔ, o tuma, an bɛ seereya k'a fɔ olu bɛ arijana kɔnɔ. Komi almubasharuna biljanna, maa dɔw bɛ yen nɔ, Ala kira ye olu nimisiwasa ni arijana ye. 10 bɛ yen nɔ, olu ka hadisa bɛ yen, mɛ dɔw wɛrɛw fana bɛ yen nɔ. O tuma, an bɛ da la k'a fɔ olu ye arijana kɔnɔdenw ye. Mɛ Ala ma minnu ka arijana kɔnɔdon fɔ, Ala kira ma minnu ta fɔ, mɛ u sara limaniya sira ɲuman kan, an b'u jigiya ni arijana ye. Mɛ ka sina ka pereperelatigɛ karisa bɛ arijana kɔnɔ, ayiwa, anw t'o dɔn, o man kan, parce que o ye ko dogolen ye, o bɛ jɔn ni Ala cɛ. O ye ko dogolen ye, anw t'o dɔn. Mɛ an b'a jigiya kɔni k'a fɔ arijana kɔnɔden don. O tuma ni maa min sara kɔni kafiri fana ye, ayiwa a sara kafiri, a dɔnnen don. Ayiwa o kɔni o taayɔrɔ kɔni dɔnnen don. Inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. O de kama ni Ala y'a pereperelatigɛ kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ min ye jahanama-kɔnɔden ye, o tuma siga tɛ o la, o tigilamɔgɔ ye jahanama-kɔnɔden ye. Komi Abu Lahab, Ala ka kafiriya a n'a furumuso, o ka jahanama-kɔnɔdon o fɔra. Mɛ ni mɔgɔ min ye Ala sɔsɔ, Ala sɔsɔla, mɛ a ma sa kafiri ye, walima kafiri don kafiri tɛ, anw t'o dɔn, an tɛ seereya fana k'a fɔ fana jahanama-kɔnɔden la. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ ni Ala cɛ dɔn. Kojugukɛla, mɔgɔ min sago bɛɛ lajɛlen kɛ, mɛ a sara mumini ye, limanaya misikala zara b'a dusukun na, Ala bɛ se ka mago to ko dɔ kama. O tuma mɔgɔ kana tigɛ a kan, mɔgɔ min sara silamɛ kɔni don, a sara silamɛya kan, k'a fɔ ko a karisa kɔni taayɔrɔ t'a la jahanama kɔ. La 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 la, o tɛ anw ka jɔyɔrɔ ye. Jahanaba tɛ anw ta ye, arijana tɛ anw ta ye. Wa ni Ala cɛ anw t'o dɔn, min b'a ni Ala cɛ anw t'o dɔn. Ma min kɔni mana maa min bɛ taasira ɲuman kan, a sara silamɛya ye, a sara silamɛya kan, an b'o jigiya ni arijana ye. Bon, hali ni min fatura k'a to sira jugu kan, mɛ silamɛ don, an k'a jigiya, an k'a ni hɛrɛ jigiya. Hali ni min sara k'a to taasira ka taasira min man ɲi, mɛ ayiwa silamɛ kun don, hali n'a sɔrɔ fasigi don, an ka ŋaniya ɲuman ta k'a sɛgɛrɛ, an k'a jigiya k'a fɔ Ala bɛ yafa a ma. Donc o de ka ɲi. Ayiwa o de ka ɲi. Maa an bɛ bi ta bila yan, an bɛ Ala subahana wa taala deli, Ala k'an bɛɛ sababa ma, Ala k'an bɛɛ sababa ma ya Rabbi, Ala k'an kisi k'an tanga, Ala k'an kisi k'an tanga ya Rabbi, Ala k'an kisi k'an tanga. An bɛ dugawu kɛ, an b'a fɔ Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika min an-nari wa ma yuqarribuna ilayha min qawlin wa amal, wa an tahshurana fi zumrati al-muttaqina alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kuma Ala an b'i deli i k'an garisɛgɛ arijana la, an b'i deli arijana la, baara o baara de bɛ an surunya ka taa arijana ma, kuma o kuma de b'an surunya ka taa arijana ma, i ka o nɔgɔya an ye. An bɛ tanga ɲini ma i k'an kisi tasuma ma, fɛn fɛn de b'an surunya tasuma ma kabini kuma la, kabini kɛta la, i k'an kisi o ma. Ya Rabbi, i k'an fara arijana kɔnɔ, i k'an don arijana la n'i ka ɲumanya ye. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.